Ya be. Ambe nana kase fo sogomada ina. Alu badara. Sente ani Cour suprême kono. Odo. Baiba. Bañ mange. Belebele. On bataki. Non. OK. Ambafo. Banangabu. Al Hajj. Adangolo. Aga Fulibia. Al Farouk Distribution. Voilà. Kamariam fo. Mariam. Ouais, Mariam ga Fulibia. Kani so. Musa Kulubali. Ba Musa. Aga Fulibia. Balde break. Docteur Cham. Doctoro. Ambafo. Kani so ma. Na docteur fo. Ame Fuli Amadi Yatasai. Amadi. Aga Fulibia. Fo sugo wa kono. Mes 4 petits bons amis à Banangabu, Ouga Fulibia. John. Bazou, Major, Onate, Bamoussa. Ouga Fulibia. Mbabe Trésor là, 4 Traoré. Avena Banaoula. Mariam Traoré. Avena Banaoula. Awo. D'accord. Voilà. Jean Abier. Awo. Olivia. Hein? Sinon, même c'est Mouna. Ouais. Voilà. C'est Mouna Jean Abier. Quoi, Abba? Voilà. Ouais. Ouais. Bien. Ouais. Mouna Jean venu de Tunisie. On va dire non, mais il a dit. Ola il a tariku pour glodi la follow quoi. Il a tariku pour glodi la. Plus oh, il va gagner comme ça. Ami, il est follow. Et puis après? Bon, tu es un peu. Je suis un peu? Non, il y a tellement de gens qui donnent quoi. Si la caméra comme ça, il reflète quoi. Il vient de nous condamner, il va la jouer. Voilà, il va la jouer. La caméra comme ça, qu'est-ce que hein? Voilà, il faut couper, voilà. Parce que tu sais que lolo mumbala ni, aga jala lolo ninu. Il y a une lumière sur le gros frère, mais t'as chiqué que telu savait. Il y a telu là. Mais quand il y a des ça, ok, telu là va se voir. Monsieur le maire, à Klobana ni Wachina. Cha, à Kakone. Ame Fuli ni tanu amo olase ama. Kamrafo. Ah Omra. Fragoro Mra. Mrancheni. Mranfazani. Gafo. Obore de da. Dande Folimina. Obore de da. Seulement de Yare Marana. Obore de da. Ah bon? Aboranda. Bonjour les Tarikouman. C'est toujours intéressant de vous écouter. Je salue Yubandao. Merci Lamine. Negoy. Ah, bah, Masirega Kumara Fonere. Masire de Benfo. Masire ni fois même nere. Bigoni na fokoni. On a un début de week-end. On va payer les. On va dorer mon week-end. Avec 4 bonnes pentates. Dis-moi de faire quoi, cher gars. Ah, nere au fond. Nega chetou mame de wa. Ne konde balbana o. Mame. Bon, jangan anga do alle bama la chetou be. Amu fo. Mumin sangare. Mumin. Awo. Allez chevrelari. Awo. Cha. Flash chevrela. Là, désolé, Michigan a guité que chevré. Là, au goro. Check. Là. Menga kuma Israël. Ambe Fuli Amadi Ali chevrela uma. Kosovo. Mumin. Ani aka jama bela jele. Amu fo. Awo. Ku sangare. Là, désolé, Michigan a guité que chevré. Ote. Awo. Voilà. Moi, va sur le bois chez vous. Ou beka a DPC. Voilà. Ka bebla iga fan. Merci. Ah, Cheikh, tu connais. Piège vert. C'est vrai, gars. Aïe, les gars, donc les coqs. Voilà. Les coqs de même plumage. Volent ensemble. Donc, on le veut la fin. Se retrouvent dans les mêmes paniers. Oui, les poules qui crient de la même voix. Ils crient qu'on dit Adamadi. On dit que le coq chante, non? Voilà, le coq chante. Mais il crie pas. L'homme aussi chante. Ah bon? Moi, donc, il m'a dit que tu le tribunal là. Hein? Ah? Il y a un mana de cadeau. Mana? Non, c'est pas vrai. Check. Hein? Frasigo fait. Nanzara fait. Tribunal là. A tige kesu do gla. Ka gla ka kesu
ndoro ba be ka bourré ngoro ni nya to ko bro to be wala abe kashi wa kiri do ha ja ka ba ko re ja ngoro ba de ngolo do kiri la fanasi ko fe mo nya e segi ni sube ga yelo ngoro be na tigi be dare u be no tigi tara wa u kala ka ta ke tire ko blala sulu ngolo kala ko chela ko bla sulu ngolo ko sulu ngolo u blala sulu ngolo de ko umar sulu yere me u kashiga yere fe chena abe bodoni ejo u kashiga mo sigi on doro sage kana siga ana shetigi de wala fangala wa shere de wala fangala wa shega ama avocata dirawa wongo ngaka ba ko mo regara mi e ala mina mon vie cinéma de goy voilà la poule caquette ou glousse voilà qui a dit ça la poule caquette yana mais nous ndongoy ba nga kule ma donné les pigeons roucoulent les moutons bellent les lions rugissent les chevaux les reniflent les chats miaulent les chiens aboient ya dofo ya ba no fosa mais fais-nous badou ibel fali bre so renifle ana kalan begen ni law ya do fore ay santan komin ke kala na begen ni la ya do fore yambo ya fo me amase alam la go sa ko ni les serpents sifflent c'est le coq qui a été appelé au tribunal yakma chego ya chien do ba ala sa ngotala je aba wono ko mare do le coq wa shetigi era bulo kala gungele no shetigi sile ay ko jam gele dere ni nyona chama bo ndena ka go fiya mga film do la yo do na wallahi chetara aya buga aya wara le ga buga ha sigi avo wallahi avo ko ira la ka ke ko ay kunde ka dai aho yaro projet bana ga cheto ga munyini aho na be Philippine forces na adam ne ya gata amita dimashi dimashi abe so kanyaga aho kanya ngwe dimashi plateau grand nimbe dimashi 14h aho onzola public do public do ifne galla maga bona nete re sal VIP ko be fa na kuma di aho ko be fa na kuma se utungara abala politolo no ajolo parce que dimanche a kuma de avokele bumabel avo fila kwati Sri avo saba ben nani voilà aho manani aho be fa na kuma dimanche koni 14h be welele no be Choufeza Okadi Amadou Maïga Senti ouais Amadou c'est one close Amadou c'était mon ami Amadou c'était mon ami il va toi on veut pas croire c'est pas le plus que parfait ça c'est l'imparfait il était ton ami avoir il était une fois au Mandi, un homme de foi qui avait mal à la foi. Et pour guérir sa foi, il lui fallait la foi des fois. C'est mon ami. Il était ton ami. Oui. Voilà, Boabéan. Il ne l'est plus. Abia noni alaye dimanche chouirana. Voilà. Donc le dimanche est bien chargé. Ouais. Voilà. Non, c'est chargé. Chegou, il va venir. Le politologue. Voilà. Politologue de New York. Ouais, le politologue de New York. Maintenant, il est devenu politologue de Bamako.
Cheikh nga drone munum biya mudi ma ibu u be placer. Voilà. Machine na mamne. Awo. Sécurité renforcée. Il veut sécurité renforcée. Ni mi drone na be bulga fo. Abana. Je vais prendre mes dispositions. Haj Marshal. Oui. Ok. Il va donc couvrir fait amade la décréter yana. Aïe. Akere yana yela bi bana. E ka voter ne? Non. Effectivement. Kuna foli ale de be ma fa ka sore ma dore bla ida. Jati. Ma kuna folle akausani ma kuna sirile. Wafsa no. Nantara o eba e ka fo ulika jo abe sena. Anga jamana kon lala abe domina iko bi. Da sababu ke o feminye ka fo jaso mi ni afara ko amabo o ni dansiri lala ya fami ni akuntara ka nga jamana nyama ku segere ka foko fami fanga ko aben traki wala ka apurji katana ye o ko ako asira ka kumbe akumbeli o kumun gon lala wuliga jo akera ma chama ale to forala o ko do retara abishiki ka fo ko fami anga blomba wasablo anyama Malik Jaw ka foko ale seme ninkola kunu o feminye sente mau uga doni asienfe sabula shigido kumeka ke sente kono ministru ku welele no ku unyininga o ka bara tabulu ulula do fene olu kumeka na ni projet loi do ye o tuga mina ku onyefo sente mau ugu utiga korota la Canada mnela Malik Jaw adundo kene kono ibaye ka fo tegere fo ode keraka akumbe uliga jo okera ka fo ko oluga demeni deme baye o ko kuma min koni mika taka fo amabi ko galono ko wuyado o ko wako atigu be feka anga jamana ninga adafri le sen colonel o ko be feka ubla nyogona alama ngisira do ko kuma tara kata fo kata ofo ode kama il a debout sur les remparts M5 Bumawel ga tondo wajangne AMS c'est quoi tondo ay c'est quoi ri rawlu nunum bere be ga franjonga ka fo ku be na boli bake boli ba mini abna ira jien mala ka fo ko mimu kono ka tenye soro anga jamana o konlale ku gana korobo ka atenye soro o de kama o bena yala bama go konlala ay fo mi mago caravan caravan sey labere ka tu nyango ila be fle fenga labe amena ga directement ya radio la mardi tabarakallah ala gaira ala bede do be jama nyeta do be jama kota do be chamancheta deputy jo rompoena voilà voilà. Les gens sont prêts. Voilà. Otea. Odo. Tarata. Ako olu jalabetike. Oh, femi kuna foli diseba le point. Ale ga kumata senfe. Ale nyefolike akola. Le point. Akoko tentative de coup d'état qui veut semer le doute entre Koita et Diao. Onyengali okera ko kive semer le doute entre Koita et Diao. Koita o jamana famae Diao ale blomba nyamae o ko joni me feka siga doni mafla uni nyonche ame domine ko bi afara ko madama do olu minerani ko ubla berela ka sababu ke ku ye wuliga jomi no me feka kafo jaso oke o madama do ina o do ya irasa ka fo ko fe me Malik Jaw ko ale de nake o manunu ko fe ko fanga ka nigi bala ko fanga ko afne be fe ka atege nemu ka nenege kanene goûter en français kanene en français c'est goûter non c'est goûter le pouvoir. Il y a un autre mot il y a un autre mot Allah bien clita la je ne tiens il n'y a pas un autre mot Dorati ni ko taka laje fasiriba ale ka fola le point mono BM akakumata senfe akoko wulika jo ko o de be senabi ko ni me makli jigi
samina sami an kɛrɛfɛ jamana dɔ Thomas Sankara a filanin teri a dagawuli teri a gunnafɔ ɲɔgɔn a kɔnɔfɔ ɲɔgɔn n'o ye Blaise Compaoré u ye fanga ta ɲɔgɔn fɛ u kɛlen ka fanga ta ɲɔgɔn fɛ ko a nana fɔ Blaise ye ko fɛn min ye Thomas ye ko a bɛ fɛ ka ko la to i la o fɔlen ko Blaise ye ko Blaise k'a fana ye wuli ka jɔ kɛ yanni nin ka ko na tona i jɔ n yɛrɛ k'a to a la ko o labana cogo min na ko bɛɛ lajɛlen bɛ o dɔn ko yala k'u bɛ fɛ k'o de kɛ an ka nin kɛlɛcɛ fila ye ni ɲɔgɔn cɛ wa ɲininkali tɔ min a bɛ yen Nuhu Sar k'ale ka kuma ta senfɛ le point kɔnɔ k'a ko maa min bɛ fɛ ka nin ko kɛ ko a tɛ bɛ bi a tɛ bɛ sini k'olu tun u sigi ko k'a ko lajɛ ko wa ko CNT bɛɛ lajɛlen bɛ wuli k'i jɔ ko ka ko la to a tigiw la ko wa ko b'a ɲini gouvernement fɛ enquête ka diligente maa min bɛ nin ko la a tigi ka minɛ tigɛ ka kan a la joona ko n'o tɛ ko Malick Diaw bɛ girin président nɔfɛ kun jumɛn na ko sabula Charti o min bɔra ko Charti ko o y'a jira k'a fɔ ko ni président tɛ yen k'a fɔ ko Malick Diaw de bɛ se ka kɛ président ye ko o ni président yɛrɛ bɛɛ tɛ kelen ye wa ko bɛ girin cogo di président nɔfɛ ko ka taa fɔ tuguni k'a bɛ janfa ta ni ka président ko k'o sɛgɛrɛ ko nin tɛ foyi ye jugu nkalon kɔ wulikajɔ dɔ don baara ɲuman min ni a daminɛlen filɛ ko ka dankari o baara ɲuman na kunnafoni filɛ nin ye an y'a bɔ le point kɔnɔ e bɛ jumɛn d'a kan Mas ɲininkali mun ni le point y'a k'a yɛrɛ la maa kan k'a kɛ a yɛrɛ la sabula i b'i yɛrɛ ɲininka jamana bɛ ka taa cogo min na bɛɛ bɛ k'a yɛrɛ ɲini de walasa jamana bɛ janfa mun kɔnɔ n'o ye diɲɛ ka janfa ye n'o ye CEDEAO ka janfa ye jamana bɛ k'a yɛrɛ ɲini ka bɔ o de la donc a man kan cogo si la k'a fɔ ko jamana yɛrɛ fana kɔnɔna la janfa wɛrɛ ka tila ka siri tuguni jamana marabagaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ m'a sɔn o man kan cogo si la. Cɛ ma kalanniw m'an lamɛn sa. Nka bɛɛ ni i faamuyali cogo don. Goûter c'est déguster, déguster ou savourer. Jaa na kuma tɛ nin. Awɔ déguster. Awɔ. Sɛbɛrɛ dɔ ye bataki ci. Bon Burama ɲɛ bɛ nin kuma in na quoi. Nin ko in nin ka kuma in ka gɛlɛn dɔɔni mais Sɛki ye mun fɔ tiɲɛ yɛrɛ la jamana in mago tɛ nin na sisan. Gɛlɛya mun b'an la an bɛ ka solution de ɲini o la parce que ne t'a dɔn ni i yɛrɛ kɔni k'a fɔ i hakili ka ɲi k'i kunkolo bɛ baara kɛ. N t'a dɔn i bɛna an bila fɛn wɛrɛ kɔnɔ mun tɛ jamana taga ɲɛ hakili an bɛɛ bɛ k'a ɲini k'a fɔ k'an ka segin pouvoir régime normal kɔnɔna la bon o bɛ kɛ wagati min na n'a fɔra ko mɔgɔw dɔ hakili la halisa ko olu bɛna fɔ k'olu bɛna fanga ɲini ne tɛ kuma ni Malick Diaw ne kan bɛ minnu yɛrɛ ye waleya yɛrɛ ta parce que ɲugu-ɲugu bɛ ɲaga-ɲaga lawuli mais ne kɔni bɛ mun dɔn u ka fara ɲɔgɔn kan u ka jamana ye u ka baara ne bɛ se ka mun fɔ a la o ye u ka fara ɲɔgɔn kan u ka jamana u ka a baara o de nafa ka bon dayɔrɔ ka bon ni jɔyɔrɔ ye mais jɔyɔrɔ ko a kuma ka ca dɛ a kuma ka ca an kana ɲagami ala k'an kisi k'an tanga i ya rabi dayɔrɔ ka bon ni jɔyɔrɔ ye dayɔrɔ ka bon ni jɔyɔrɔ ye mais jɔyɔrɔ ko kɛlɛ a tɛ san dɛ lafiyabugukaw fɛ yen kamalenin ko a diminɛ kɛlɛya sababu la fɛn min ye a maminɛmuso a ye a kun ci sabali sa k'a kun ci ka essence ko o bɔ so kɔnɔ ka tabila la ka tunu a bɛ ka ɲini Allahu akbar kɛlɛya jugu ala m'an kisi la a kɛra lafiyabugu crime passionnel awɔ mun fɔra ye kamalenin y'o dɔn mun fɔra a ye o la bon ɲɛ bɛ nin na a bɛ kɛ o n'i y'a mɛn ko crime passionnel i b'o dɔn o ye ala jarabi jugu Sɛki n tɛ fɛ ka nin de fɔ o dɔrɔn don n'i y'a mɛn ko crime passionnel o de don o kɛlɛya jugu bon n'a b'i la a ma ɲi dɛ Sɛki a bɛ i n'a fɔ i ye tramadol ka i tigɛ fa la k'a k'i da ka ji min a kan a n'o de ye kelen Allahu akbar a ma ɲi dɛ a ma ɲi a bɛ i n'a fɔ a ka ɲi an ka to tan ala m'an kisi la ala m'an kisi la ya rabbi i ka nin de ka ɲi ala m'an kisi la ala m'an kunnaja ya rabbi ala k'an kunnaja ya rabbi n'o tɛ a ma ɲi dɛ
musolakayi ko n yɛrɛ a kɛra Lafiyabugu nin kɛra tɛnɛn tɛmɛnen ka kɛ ni mɛ kalo tile 9 ye sigida 4 na nɛgɛ kaɲɛ 4 sɔgɔmadafɛ nɛgɛ o waati musolakayi Ayise Bari san 34 a bangena Fana a fa ye Abdu ye fɛn min ye a ba ye o ye Fatumata Kone n'i ye Ayise Bari yɛrɛ ta k'a lajɛ an ka finitigi don sabula gardi don a sigiyɔrɔ o bɛnnen don Lafiyabugu ma sigida a 4nan na a maminɛkɛ sa o ye Mohamed Aidara san 31 san 31 fɛn min ye Ayisa ye nin don kɔfɔlen kama a ko fɛn min ye a maminɛkɛ ye ko an k'a bɛɛ jɔ an k'a bɛɛ jɔ i ye woro min bɔ n t'a ko yɛrɛ la bilen a banna an k'a bɛɛ jɔ ko mun kɛra ɲininkali ka ɲi ko mun kɛra n'i ye ko ta k'a lajɛ fɛn min ye Ayisa a ye furu kɛ o den dɔ yɛrɛ b'a bolo ka tɛmɛ o i b'a ye k'a fɔ o furu kɔni o kuncɛra waati min na an b'a fɔ ko furu sara furu kuncɛlen fɛn min ye nin kamalennin ye o nani i nɛn don a kɔrɔ k'a fɔ ale kɔni bɛ fɛ k'a kɛ a furumuso ye fɛn min ye sira o jɛra ye woro a y'o bɔ kamalennin yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don Wɔlɔfɔbugu ma i b'a ye k'a fɔ o kɛlen u tora ɲɔgɔn bolo a fɔ cogo ka ɲi dɛ a dira a ma dɛ e ma ko a ye woro bɔ a ye woro bɔ sira dira a ma sira dira nka sira ma jɛya di jɛya na mɔgɔ bɛ sira kɔni ma di maa ma ni woro kɔni dira o ye sira dira o b'a bannen mɛ k'a ma di dɛ sira dira mɛ sira tɔ ka jɛrɛ o sɛkɛ karamɔgɔ i t'a walawala n ye a sira tɔ ka jɛ de walawala ka walawala cogo di sira tɔ ka jɛ de a fɔ kɛ sira tɔ ka jɛ yan sira tɔ ka jɛ kɔni don cogo di a fɔ kɛ furu sirila a furu sira ne bolo n ko b'a ko furu bɛ daminɛ ni cɛ ni muso ni u bangebaaw n'u jɛra n'a ye ko furu bɛ daminɛ a tɛ daminɛ ka sariya ɲini ka fara a kan ni sariya t'a la a ma kɛ furu yɛrɛ yɛrɛ dɛ o tɔgɔ san o tɔgɔ san jumɛn ni sira t'a la o tɔgɔ ni sira t'a la fa ni ba y'a d'i ma mɛ fo ka mɔgɔw la dɔnniya k'a fɔ an den dira karisa ma o de ye silamɛ furusiri ye wala silamɛ furusiri o de ye hali maa 2 b'a kɛ ne bɛ n den ta k'a di filifɛn ma n y'a di filifɛn ma dɔw fɛ yen sisan ne ni filifɛn kɔni y'a kɛ donc hali ni woro minɛna filifɛn mun ye muso denfa ye ale bɛna ni seere kelen ne mun ye muso denfa ye ne fana bɛna ni seere kelen donc hali n'an y'a ko la o ye sira dafalen na hali n'an ma taa misiri la fɔlɔ walima hali n'an ma jama wolo o ye seereya dɔnniya la jara ne tɛ ma tɛ nin fɔ an ye an bɛ taa seereya t'a la an bɛ taa n'an taara ɲɛfɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye baara a kɛra o kɛcogo la cɛlaka in yɛrɛ maa don maa min ni ani kasobon tɛ fama maa don maa min ni a tɔgɔ bɛ bandiya wale caman na maa don hali maafako a tɔgɔ bɛ o la walasa tɛgɛwusu don cɛlaka in walasa a bɛ se ka kisi kuma dɔw la kiri ma o de kama sa a ye musolaka in komi o ye garidi ye a sera ka o ta ten k'o kɛ a surunali donba n'a datugura musolaka in bɛ taa delili kɛ a bɛ bila o bɛ wuli ka jɔ kɛ a bɛ bila a laban de la a ka bɔli laban musolaka in de nana a fɔ a ye sa ko a banna i bɔra kaso la a banna ne ta banna yan cɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne ni nson bandi an tɛ se ka furu ɲɔgɔn ma finitigi kɔni nin bandi nin fɔlen cɛlaka in a ma kuma a taara u ka so a ta tora a kɔnɔ tɛnɛn don sa dugukila fɛ ne ka ye 4 o waati a nana musolaka in ka so ka na musolaka in ka na a dalen sɔrɔ a dalen waati min na a b'a ka so cɛlaka in de donnen filɛ a donnen ka musolaka k'a to sunɔgɔ la il est revenu chez Ayise il a d'abord étranglé ka kan tigɛ ka da ka kan tigɛ ka to sunɔgɔ la a y'a kan de tigɛ Allahu Akbar a kɛlen k'a kan tigɛ a ye essence ta k'o bɔn a kan essence bɔnnen a kan waati min na ka sɔrɔ ka ta bila so la k'i yɛrɛ ɲini awɔ n y'a fa a kana dɔn ko n y'a fa ka fɔ dɔrɔn ko tasuma de wulila so kɔnɔ o tasuma wulilen ka tarasi tunu voilà
ka tasuma wuli so la musolaka in a jenna de a jenna Allahu nana pompier welela o ko nana kana ta kamina ta yɔrɔ la o y'a sɔrɔ depuis tasuma yɛrɛ ma wuli o y'a sɔrɔ nin binna cɛlaka in de ɲininen don an bɛ don min na i ko bi a mana kɛ fan o fan k'a ɲini ka ko la to a la a filɛ nin ye Jangina kuma filɛ nin ye crime passionnel Mas kuma tɛ ne bolo nin na i dun bɛ kuma dɛ i bɛ kuma nin na dɛ Mas ni kuma bɛ fɔ nin na e b'a dɔn mun bɛ fɔ wa tiɲɛ yɛrɛ la nin bɛ wele de a tɛ wele yɛrɛ komi a yɛrɛ ɲinini a bɛ ka ɲini nin bɛ ɲini nin ne bɛ to ka nin kuma in fɔ yan mɔgɔw b'a filɛ i b'a fɔ ko n kunkolo ma ɲi o tɛ o n ka jugu o tɛ nin bɛ na de an bɛna nin ye 26 mars la yan ka mugu ci a la i b'a dɔn ko in kɛra yɔrɔ min na fura t'a la n'o tɛ quoi a kɛra Lafiyabugu wa kunnafoni di sɛbɛn kabako o de bɔra n'a ye wallahi ale bɔra n'a ye indépendant fana da sera a ma ma caman da sera a ma nani tɛ se ka yɔrɔ finitigilaka yɛrɛ non a bɛ faga de cɛ mana sɔrɔ a bɛ faga de kaso ko tɛ ninnu ye o parce que kasobon mana caya ni mɔgɔ sugu na nafa t'a la quoi vraiment parce que ni phénomène sugu ninnu bɛ dabila cogo min na ni waleya cɛjugu ninnu ni mun minɛna ala kɛ o bɛ kɛ misali de o bɛ kɛ misali ye tɔw bolo mais n'a kɛra n'i y'a don kaso la bon tiɲɛ yɛrɛ la se ka mun fɔ ala ka hinɛ muso la ya rabbi fɔta foyi tɛ ne bolo c'est crime passionnel mas kasobon kɔni a kan ka kɛ maaw mara yɔrɔ de ka hakilinaw falen nka i b'a jateminɛ maa caman bɛ don kaso la ka bɔ wa ko tɔw bɛ juguya de ka taa fɛ anw fɛ yan mas o yɛrɛ de ye ko in yɛrɛ problème ma yɔrɔ ye dugawu de kɛ maa mun ye kaso kɛ ka caya a ti bɔ kojugu la abada a ma nɔgɔ sinon nin bɛ faga de dɛ nin man ka taa kaso la dɛ nin bɛ faga de ka maa fa o ye tiɲɛ mais ka tila ka ta don a la cɛ juguya dan o ye dɛ ayi mun yɛrɛ y'an da o kɔni banna o tɔ ye sa ka fɛn de kɛ o ça c'est ka prévu la tunu de kɛ a prévu la tunu yɛrɛ na ma se ka n'i y'a kantigɛ ka ban saya ma ban mun yɛrɛ ko k'i kana mɔgɔ yɛrɛ faga k'i hali kana tasuma don mɛnɛmɛnɛ na i y'a fa o ye tiɲɛ ka tila ka tasuma bila a la cɛ fili fɛn juguya danna ye dɛ komi a fɔra ko a bɛ fɛn bɛɛ kɛ maa min bɛ fɛn bɛɛ kɛ o de bɛ sɔn nin ma donc a banna n'i y'a minɛ o k'a faga i ye maa fa i yɛrɛ fara foyi ma kɛ a ka hakili ɲuman d'a ma ya rabbi e tɛ fɛn fɔ ka d'a kan nin ayi mas nin ko kɔni an bɛ dugawu de kɛ sa ka dugawu kɛ cogo di ala ka hinɛ fure la finitigiw b'u jɔ o jɔyɔrɔ la halisa mas ala sɔnna awɔ sabula maaw ni kun gɛlɛyara yɛrɛ fo ka taa fɔ a to ten généraux saba colonel fila commandant kelen ko olu bɛ dépôt la u bilala dépôt la dépôt bɛ se ka da olu kan dépôt dar'u kan u n'u ka jala o bɛ da président ka yɔrɔ min na min ye chef suprême des armées kuma bɛ dépôt dara président joli kan a ka ca kunnafoni di sɛbɛn min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko indépendant ko détournement et surfacturation de la gestion des fonds alloués à LOPM, loi d'orientation et de programmation militaire. A sababu la wulikajɔ ko a bɛ sen na a wulikajɔ min n'a bɛ sen na i b'a ye k'a fɔ ko tɛgɛ a bɛ ka kɛ maaw la dɔɔni dɔɔni awɔ o tɛgɛ min a bɛ ka kɛ maaw la ko minɛliw olu bɛ ka kɛ général Mustafa Darabo ko ale yɛrɛ min tun bɛ an ka tajiko kunna an ka armée ka tajiko ko tɛgɛ kɛra ale la le général Suleiman Bamba i b'a dɔn chef d'état-major kɔrɔ ni ale tun bɛ armée de l'air la tɛgɛ kɛra ale la ani jɔn wɛrɛ chef tɛgɛ kɛra ale la tɛgɛ kɛra maa wɛrɛ la o tɛgɛ kɛra maa wɛrɛ min na colonel Abdul Wahab Touré awɔ tɛgɛ kɛra la Mamuru Togo tɛgɛ kɛra ale fɛnɛ la fo ka taa se colonel Mohamed Lamine Keita o tɛgɛ kɛra ale fɛnɛ la
Mohamed Lamine Keita ko ale koni ale ɲininen don convocation kɔni dira ma ko ka k'a mati i présenter kiritigɛla ale fɛ fɔlɔ ale bɛ ka ɲini on chercher u bɛ ka ɲini a kana boli dɛ o b'a la dɛ o b'a la a ka taa présenter ayi a ma daminɛ a la dɛ boli ma daminɛ ale la dɛ ni jaba jɛlen don ayi mais boli ma daminɛ a la dɛ an ka maaw tɛ kelen finitigi fana dɛ finitigi bɛ boli dɛ i bɛ boli finitigi bɛ boli awɔ boli ye tiɲɛ dɔ ye boli b'a la koyi boli b'a la boli cogo de b'i la ani i ka to k'i kɔfilɛ k'i to boli la fɛnɛ i ka n'i ta kɛ diɲɛ fɛ ta ye o de man ɲi sibanboli ayi b'an ka palan kɛr'u dɛ diɲɛ fɛ ta kɔni o man ɲi ne mun kɛra a foyi ma kɛ ne mun yɛlɛ cogo ye ma yɛlɛ i fɛnɛ sa ne mun ye Cheikh a bɛ ten ko tigɛ kɔni kɛra ninnu na k'a fɔ ko foroba wari min ni a dunna foroba wari min n'a dunna a dunna waati jumɛn a dunna Laji Burama ka fanga kalifalen to ale la ninnu togo ale bɛ to k'a fɔ ko fanga binna ninnu de bolo ko fanga binna ko k'a to ninnu de bolo a bɛ to ka a kuma fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko bɛ ten ko wulikajɔ ko o de kan ka kɛ k'a to sa ninnu bɛɛ lajɛlen ka minɛ ko a dossier kelen na ala ma hinɛra Sumailu Mubei Maigala ale fana minɛra nin dossier kelen de la an dabama ka wele sera ale yɛrɛ ma ka a to bɛrɛ la maa caman olu welelen don nin dossier kelen in na ko a dossier ko a bɛ taa kuncɛ fo min ɲininkali tɔ min a bɛ yen nin nɔ Ɲagɛnɛ kuma filɛ nin ye ko minɛli tɔ bɛ sen na dɛ ko minɛli tɔ bɛ kɔ maa ma ɲi nɔ b'a la i ka minɛ a banna parce que jamana wari de don an ye nin fɔ yan ma tiɲɛ yɛrɛ la hinɛ tɛgɛ dɔw la hinɛ tɛgɛ dɔw la ka ɲinɛ la parce que mɔgɔw denw de saraw mɔgɔw ka dugu cira mɔgɔw ka baganw siɲɛna mɔgɔ dɔw ka baara yɛrɛ de bɛɛ de banna ka sababuya kɛ armée kan ka bila condition min na an ma bila o la sinon mɔgɔ minnu bɛ sɔrɔsiya la bi minnu bɛ ka a baara kɛ a caman bɛ yen vraiment mɔgɔ sanfɛ ka cungo u tun bɛ jamana kelen in kɔnɔ u tun bɛ nin baara kelen in na mais mun de yɛlɛmana an bɛ ɲɔgɔn ɲininka olu la hali n'a y'a sɔrɔ commandement yɛlɛma kɛr'o la minɛnko ta fan fɛ an bɛ se k'a fɔ baara caman kɛr'o la n y'a ye kuma in bɛ kɛ dɛ a fɔra ko ka mun don a la o de ma don a la donc n'o ma don a la ni maa min nɔ b'a la i ni mun ka kan sariya ɲɛma o ka k'i la sinon mɔgɔw tɔɲɔna dɛ jamana in kɔnɔ yan mɔgɔw sara de mɔgɔw sara k'a sababuya kɛ a bɛ fɔ ko dɔw tɛmɛna dɔw yɛrɛ ko hali faransi de bɛ ji d'anw ma o wari taara n ko bɛɛ tun bɛ bɔ wari in na mais sisan i b'o kumaw mɛn yan donc ni yɛlɛma kɛra minnu bɛ k'a fɔ fiɲɛ yeri i ka baara la majaw yer'a la n'a musaka bɛ se ka sɔrɔ i bolo o fana de ko in koloma wɛrɛ n'a bɛ sɔrɔ u bolo a ka minɛ o la n'a minɛ i la an b'a ka jamana a bɛ kɛ jamana mago ye mais e bɛ yan i ye bilala mun na o baara ma ɲɛ jamana nafolo fana taayɔrɔ ma d'o la o kelen ni o tɛ ɲɛ a la ni mun minɛna o ka lasago a ka minɛ i la a ka sigi faso waganɛ kɔnɔ a banna c'est tout. N'i y'a minɛ i bɛ dɔw fantanya dɛ n'i y'a minɛ i bɛ dɔw fantanya dɛ e ka minɛ sanbala sababu la n'e ka yurugu sɔrɔ la minnu denw sara dun maa t'o da dɔn minnu ka bitigiw cira dun minnu yɛrɛ y'u sigiyɔrɔ bila ka na e laminilen don ni réfugiés de mun de y'a kɛ ni wolomasiri tabaw n'o de fɔ n'u bilara condition min na bibi in na an bɛ furancɛ fanga la wari min bɛ ka ta ka don armée la n'a y'a sɔrɔ loi de programmation k'a baara kun kɛra a kɛcogo la est ce que wari min bɛ ka ta ka don armée la bi an tun t'a ta ka don sɛnɛ la dunkojugu y'a warala nin yɔrɔ kofɔlen na kojugu an tun b'a fɔ waati tɛmɛnenw na n ko kunnafonidilaw tun bɛ sika k'a fɔ maa dɔw bɛ yen nɔ k'a sababuya kɛ finitigiw don est ce que jamanakuntigi tun bɛ a wagati tellement que tiɲɛni warala n ko est ce que a bɛna se k'u wele wa parce que n'a ko k'a bɛ n'u wele a kana sika k'a fɔ n'ale y'u wele kiiri ɲɛma o kana fɔ k'u bɛna dankari a ka fanga la an ye nin bɛɛ miiri yan donc ni fanga yɛlɛmana k'a fɔ k'i welela e ma wele ne ma wele Cheikh ma wele Filifɛ ma wele an ka fɛn de t'a la an ka pɔpɔrɔ t'a la n'i welela i bɛ dɔ kalama a la chasse aux sorcières foyi tɛ yen Rusi jamana u labɛnnen don k'a fɔ fɛn min ye anw ka jamana ko alikama u bɛna an sɔn a la an bɛnna a la o baara banna pewu a banna wari saracogo ko an k'o ɲɛfɔ u b'a donni ka na fɔ an ka jamana kɔnɔna la tabarikala bi kuma bɛna kɛ fɛn min kan o ye terrain ko ani pétrole ko
essence gasoil a bɛ se ka donni ka n'an ka jamana kɔnɔ cogo min na ani engrais n'o tɛ alikama ko kɔni o banna pewu an bɛnna la awɔ u bɛ halisa u bɛ mosquée ye u bɛ yen jayina don o don ni n'u hakili jiginna baara min na u b'o kɛ u bɛ mɛn dɛ n ko bɛna fo le 22 fo sini tɛ de sini de u bɛ tila voilà sini de u bɛ tila a ka ɲi dɛ alikama kɔni a banna an bɛ buru da jigin sisan an bɛ buru sɔrɔ 15 la sisan a kala sɛgɛ sigi k'a la ye dɔrɔn ne kɔni bɛ mun dɔn sabula farni ko tun bɛ particulier o de la ayi nin y'o bannen de État yɛrɛ de bɛna ta ko a bɛ tɛna ta a bɛna bila OPAM na n'a bilala OPAM na OPAM bɛna gérer a banna OPAM b'a gérer o t'o ye awɔ u kana taa mɔgɔw ka fɛn di commerçant dɔw ma dɛ bon ko ne kɔni ko OPAM de b'a gérer dɛ an ka fɔ ayi i ka kangari dɛ i ka kangari wala n bɛ ka mun f'i ye parce que commerçant dɔw bɛ Mali la olu ka jugu ni jahanama non tiɲɛ don jahanama Maliki olu bɛ seli k'u ɲɛsin sefa de ma PCAO u mɛlɛkɛ de ye wari ye non tan don a f'u ye dɛ a f'u ye wa hali carburant min n'a nana n'e t'a taara i ka carburant ɲini ka na maa bɛ maa la n'a y'a d'u ma taa fani nafa tɛ y'a la i ka kuma ka ɲi o a tɛ y'a la dɛ kuma ka ɲi a bɛ dɔw bolo yan n bɛ ka sɛbɛ de f'i ye carburant bɛ dɔw bolo yan a falen jɔlen Bamakɔ yan a tɛ feere tiɲɛ don k'a feere ka bɔ yan ka taa n'a ye Keyeba ka bɔ yan ka taa di usine ma station videlen don ka sababuya kɛ k'olu bɛ fɛ ko e t'a ka dɔ wɛrɛ yɛrɛ prix kan non tan don o bɛ yan opérateur économique bɛ yan jamana ɲɛmɔgɔ ministre de commerce a b'u dɔn Mahmoud b'u dɔn an b'u dɔn mais n'a tɛ kuma a banna mɔgɔw fana b'u sigi k'u lajɛ mais ne kɔni b'a dɔn ni Choguel ni Assimi n'u bɛ yɛlɛma kɛ n'u ma nin cɛ in bila u taara pétrole ni fɛn ɲini ka na Mali yɛrɛ k'i yɛrɛ charger a la mais u ka nin ministre u k'a ɲɛmɔgɔya di mɔgɔ wɛrɛ ma hali n'a bɛ ministre in to yen dɛ parce que gouvernement ko in bɛ cogo min na an bɛ caman kalama la sa a dabɔra ko mun kama bɛɛ ka mɔgɔ ka y'a la ale ye dɔw ka mɔgɔ yelen de y'a la n'a bɛ to yen minnu taara carburant nin ɲini ka na u ka maa ɲini a la un homme intègre u ka nin gérer a kana ta k'a di Mali opérateur économique ma État yɛrɛ ka nin gérer sinon n'a dir'u ma k'u k'a gérer non fali bɛ sange kɔrɔ yan mɔgɔw b'u joli min kɛ yɔrɔ in na yan non a bɛ juguya n'o ye parce que u tɛ foyi la ni an jeli mini tɛ jayana kuma ka ɲi sa non ninnu ka baara de tun ye ko olu bɛ transition dɛmɛli de taara kɛ olu bolo jahanama ye k'o sigi maliyɛnw kun na n'an ka exo ye n'a y'a farine d'u ma a bɛ juguya ni kɔrɔlen ye n bɛ ka sɛbɛn de f'i ye ɲinɛ t'u dusukun na o ɲinɛ kisɛ kelen t'a la e bɛ carburant fa k'a jɔ Bamakɔ yan k'a tɛ feere particulier ma fo usine ni fɛn wɛrɛ Cheikh jangina i ka waati dun jangina jɛra an bi yan kosɛbɛ o tɛ o don o di Cheikh ma a ka taa f'u ye ne tun y'a ka waati a taa kuma b'i bolo Mas n'i ye nin waleya ninnu ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko an ka jamana ka wuli ka jɔ nin fɛn ninnu na a ka ɲi kosɛbɛ sabula bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya kɔni a bɛ sen nin fɛn ninnu na n'i m'a fɛn fɔ maaw t'a faamu taji ko surtout farine ko mun ni an ka jamana ye délégation bila ka taa Russie yaasa farine ninnu ka se ka na cogo min na an bɛ se ka buru sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na taji ko olu négociation fana bɛ sen na n'o ye gasoil ni essence ye sabula o gɛlɛya ba bɛ jamana kan ani terrain ko fana ka bɔ Bamakɔ ka taa Kayi o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ani Kita ninnu Mas n'i y'a ta k'a lajɛ Cheikh delila ka don terrain kɔnɔ ma deli ka don terrain kɔnɔ ayi non Cheikh ma deli ka don terrain kɔnɔ Cheikh il faut que terrain ka wuli voilà il faut que terrain ka wuli non il faut ka wuli an minnu y'a mɛn an k'a dɔn k'a fɔ terrain ye mun ye Cheikh an donna kɔnɔ awɔ ka taa essayer ayi essayeli yɛrɛ ka voyager Cheikh an kun bɛ an ka dugu la i b'a dɔn an ka dugu ni araye ka jan n'an kun taara vacances la an kun bɛ 7 kilos de tɔgɔma ka na an jɔ gare la awɔ 7 kilos n'an nana an jɔ gare la n'a mɛnna ka sɔrɔ a tɛ ka na Cheikh i b'i da k'i tulo da araye la awɔ Cheikh hali n'a y'a sɔrɔ terrain bɛ kilomètre 1000 i b'a mankan mɛn n'a bɛ nalen i b'a dɔn jagana tɛ nin dɔn terrain kɔnɔ fɛnɛ i b'i to terrain de kɔnɔ ka terrain kun ye awɔ k'i to a kɔnɔ k'a kun ye i y'a sɔrɔ kunkolo kɛlen don a turu cɛ a tɔ bɛ kɔfɛ i b'o fɛnɛ ye terrain ka na joona Cheikh n y'a ye dɛ awɔ n y'a ye
donna kono siɲɛ caman dɛ. Wagon fana b'a la. Wagon b'a la. Non mais n'i y'a mɛn terrain kunkolo in de ko don sa. Kunkolo kɔni a tɔ ye jurukisɛ de ye. C'est ça qu'on appelle la locomotive. Wagon bɛ se ka dilan yan. Tɔ nin ye voiture de ye. U b'a fɔ tɔ ninnu ma ko wagon ma ko voiture. Wagon u b'a fɔ ma ko voiture. Voilà. Sinon chariot bɛ se ka dilan yan. Awɔ wagon bɛ se ka dilan yan. Wagon ma wotoro bɔ. Wagon bɛ se ka dilan yan. Conteneur dun fana de bɛ sigi terrain kan. Conteneur an ka soudeur yɛrɛ b'o dilan. Olu kow man gɛlɛn. An ka soudeur yɛrɛ b'a dilan. O bɛ se ka na n'a ye fana o bɛɛ bɛ se ka kɛ. Sinon wagon dɔn na n'a fɔ olu kɔrɔla. Mais terrain ko kɔni na kunkolo de ka gɛlɛn sabula terrain minnu tun b'an bolo wagati jan na i b'a ye u kunkolo de tun bɛ dɛsɛ ka hali. Sɛ n ko tun bɛ kunkolo kɛ ka kunkolo kelen bila ɲɛfɛ ka kelen bila kɔfɛ. Voilà terrain accident dɔ yɛrɛ delila ka kɛ Tomikɔrɔbugu yan fan fɛ o kɛra o de sababuya la parce que ɲɛfɛ kunkolo jɔra kɔfɛta ma jɔ u nana ɲɔgɔn sɔrɔ. Kɔfɛta bɛ k'a pousser ka côté yɛlɛ ɲɛfɛta bɛ k'a sama ka taa donc ɲɛfɛta jɔra ka sɔrɔ kɔfɛta ma jɔ. A caman bɛ kɛ donc o kɛra accident ye. donc a yɛrɛ mɔgɔ hali cɛ y'an na don terrain min kɔnɔ a dɛsɛlen ka côté yɛlɛ kunkolo dɔ de taara ka kɔfɛla pousser ka yɛlɛ. An ye kati côté yɛlɛ an y'a dɔn ko kɛra dɛ. Voilà a kɛra. Mas n'i ye a ko lajɛ Jagina ye mun fɔ o ye jɔyɔrɔnankoba de ye an ka nin ko ninnu na n'a ma ɲɛ ko jamana ɲɛmɔgɔw tagara ka wulikajɔ kɛ yaasa farni ni fɛn dɔw bɛ se ka nɔgɔya cogo mun na an ka jamana kɔnɔna la n'u nana il faut pas que u k'u di mɔgɔw ma mɔgɔw k'u kɛ u sago ye ni ko ko mɔgɔw commerçant dɔw u ka a d'u ma u ka k'u sago ye mɔgɔw la o man ka kɛ abada donc jɔyɔrɔnanko kan ka ko o yɛrɛ de kosɛbɛ wulikajɔ ka na kɛ fu ye an ka jamana kɔnɔna la. Tabarakala. D'abord, tu connais les rails sans passion. Ça, c'est la technique des Sioux. Ouais. Les Sioux, c'est les Indiens qui braquent les convois dans les films cowboy. Voilà. Olu bɛ nin kɛ o b'u tulo da araye la ni terrain bɛ n'ale cɛ ka ɲɛ nin kɛ koyi ka sɔrɔ ka janfa sigi an da b'an cɛ an ka dugu la de o. Ne kɔni ko ko terrain kɔnɔna ka di cɛnin tigi fɛnɛ bɛ ka ne jaabi dɛ nka bateau fana bɛ sɔn ka diya ni terrain ye na a ye cɛ bateau ma ɲi dɛ i ka to gere kan wa i ka to ji la dɛ bateau ko 7 kilomètres ko et non 7 kilos n ka mɛn kilo 7 tɔgɔ ma nin bɛ ka a bɛ ka woro ɲini jɛgɛ la dɛ n tɛ marquage ye ko 7 kilos ko non ko kilomètre a dida n'an taara ɲɛfɛ n'an fana ka sira di maaw ma dɛ an tɛ sira d'u ma duma fɛ walima de voilà an ka sira di 20 20 18 65 20 20 18 heures n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ à 14 heures an na walawalali tɔ kɛ samedi ballon bɛ fana le match ani polisiw 13e arrondissement Jagana a fɔ le chef ye ko il est invité. Ouais, Omo. Voilà. Omo est invité. Voilà. Moi, faut venir jouer. Voilà. Omo est libre de n'importe quoi dire. Libre de n'importe quoi. Ndato kumala. Libre de n'importe quoi. Jagana jodi soso ne mun data kumala. Ay candidat là. C'est la cola. Foi. Allô? Allô, Yuba Ndao. Machine Soma. Soma Vedi. Machine Alhamdulillah. Tabarkala. Nifo. Ajarani. Ne Jagina fo. Kachek Sidibé fo. Cheikh le bilan. Le Bougoula pour Maréchal. Ni ala sona. Awanyamoba. Awa le guide. Tabarkala. Le Dieu Sidibé fo. Tabarkala. Le Lamine fo depuis la Kiabouya. Ka anga auditeur chama ana musoma bela jene fo. Ni ala sona. Mas nous me fait voir politique comment nous faudrons. Il va falloir ça sur sorcière. No be fo. Non de ça sur sorcière tu au mas. Aflere. Ni nota la al ni interpeller là. Ni tarana la gera ni nota la il bla ta so. Mais est-ce que ni no ira la mas? Est-ce que ça sur sorcière? Otoye de. Aïe. Donc maintenant ça pendant que mo deun tu ma ça min deun pleni. Ni u deun sara kele yoro la. Mu deun sué. Ka sababu ya ke aw ye war min dun. Olu baw no fa olu be mun fɔ miliyu musow furu ka sɔrɔ musow be denmisɛnniya la kana musow don furuja la
u y'u cɛw tatɔ ye mais u m'u cɛw segintɔ ye ka sababuya kɛ dɔw ka dunko juguya ye u bɛ mun fɔ olu ta la ɲininkali tɛ nin ye est-ce que jamana bɛ se ka to la mɔgɔ dɔw bɛ ka taa sa fu a lajɛ walidenw tun bɛ ka taa di a la boucherie de i tun bɛ Mali sɔrɔdasiw i tun b'u ka sata mɛn de a sa i b'a sata mɛn de par nombre par une dizaine une vingtaine de personnes mais bi i b'a mɛn de peut-être k'u ye engin explosif dɔ bila sira kan mais i t'a mɛn bi k'a fɔ ko non k'u nana bi anw ka kɛlɛkɛcɛw kan o nɔgɔyara dɛ mais o wagati olu tun tɛ yen wa a filɛ dɛ kɛlɛcɛw ma changer o ma kɛlɛcɛw ma changer baarakɛtaw de changera baarakɛtaw de changera et puis baara bɛ ka kɛ cogo min na o de changera fɔlɔfɔlɔ mɔgɔ kelen tun i tun b'a mɛn mas i tun b'a mɛn k'a fɔ politicien de wari suɲɛ mais k'a mɛn ko sɔrɔdasi wari suɲɛ mas o tun ye maloyala ko de parce que sɔrɔdasi tun a tun b'o de kunna ko patrie dɔrɔn o tun ta tɛ dɔwɛrɛ patrie dɔrɔn de tun b'o hakili la mais k'a mɛn ko sɔrɔdasi de bɛ miliyari suɲɛ ka taa sɔrɔdasi de ye n ka cɛ plus riche de ce pays mas ça c'est inadmissible donc fɛn fɛn n'a sen b'a la u ka bɛɛ minɛ hali n'a kɛra u bɛɛ de ye u fɛn fɛn bɛ yen n'u sen b'a la u b'u bɛɛ minɛ k'u don kaso la u k'an ka wari ninnu la vraiment merci Yubanda allo ne tɔgɔ Burama Sumare n bɛ foli kɛ Masi la kosɛbɛ n yɛrɛ tɔgɔma don tabarikala n bɛ taara région ɲɛmɔgɔ bɛɛ ni Ala sɔnna Malien n bɛ ka k'an yɛrɛ jamana min basigi ni Ala sɔnna ko minnu bɛ fɔlɔ nin ye ka kuma fila filaw fɔ ka don mɔgɔw kunkolo la n bɛ pour que ka mɔgɔw hakili ɲagami ka bila fanga ninnu n'a ye tiɲɛ don sinon mɔgɔ caman ye ko ninnu faamu sisan tabarikala an kɔni bɛ dugawu de kɛ jamana ye ka dugawu kɛ an dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen ye ni Ala sɔnna Ala k'an bɛɛ lajɛlen k'an tanga ya rabi Ala k'a ka radio in taa ɲɛfɛ kosɛbɛ amin amin b'a lamɛn merci beaucoup an b'a lajɛ ka taa an bɛna lajɛ don wa Lafiyabugu don Sidibe somɔgɔw bɛ nin de bɛ ɲɛ Lafiyabugu don alhamdulilayi AC 2000 alhamdulilayi AC 2000 awɔ don bana k'i fo ka n balimakɛ Seku Sidibe fo Cheikh tulo b'i la ka Janginɛ fo k'an ka cɛkɔrɔba fila fo Bugula ani Sente kɔnɔ olu Badara Nana Kasi ka docteur fo Mopti Yubanda Ismail Samake Mamadu Samake an ba bɛɛ lajɛlen fo an b'a kɛrɛnkɛrɛnnenya la Samu Jalo ko a ka foli f'i ye tabarikala an b'a fɔ Dawuda Bugu la kosɛbɛ ka radio ɲɛmaa fo n bɛ bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ tulo b'i la bɛɛ ka bɛ min fɔ transition mɔgɔw ɲɛna ka tila ka min fɔ justice in na an bɛ tiɲɛ yɛrɛ de fɔ balan bɛ Mali jɔli ko la bi k'an na ɲɔgɔn nɛgɛ justice don dɛ yaasa anw tɛ se k'an ka kiri tigɛ anw yɛrɛ ye wa transition ɲɛmɔgɔw mana kɛ ka ɲɛmɔgɔya la cogo cogo la fanga bɛɛ n'a danyɔrɔ awɔ dɔ tɛ se ka dɔ ka baara kɛ a nɔ la abada fɛn kelen bɛ yen n'o ma ɲɛ sɔrɔ hali transition tun kana na walahi an ka wari min tunna an ka sɔrɔsiw ka minɛn fara IBK ka wagati la ni justice ma se ka nin ko ɲɛnabɔ k'an ka wari ɲini k'a labɔ wari min donna yɔrɔ min na parce que anw ta kɛra kabako de ye an ta bɛ nin ka kɛ kabako de ye wa Bɛnkɛ yaasa e bɛ ka impôt sara e b'i ka impôt sara o de sara k'o di dɔ ma fo ka togo don lakana fɛn na ko ka anw ni lakana an ta kɛra an y'an ka wari bɔ an ma wari ye kɛlɛkɛminɛn ma ye mais ko muso dɔ de den y'o ta mais ko o bɛ se ka ta cogo di mais jɔn de y'an ka wari ta kabako don wari ta ye minɛn ta ye o bɛ se ka kɛ cogo di a bɛ maa dabali ban dɛ vraiment ni nin ko kɔni ma se ka ɲɛnabɔ hali transition tun kana na ne ni Ala n'a kira cɛ a banna i b'a dɔn ko kan ka ɲɛnabɔ Mali kɔnɔ de Bɛnkɛ nin ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen ye siga t'a la parce que ne mana miiri bi lakana fɛn minɛn minnu bɛ ka san wari min bɛ ka fɔ o la wari min tunna tun n'o fɔra miliyari 1000 kɔ ko ne tun donna minɛ Bɛnkɛ i b'a dɔn min tun bɛ kɛ yan Mali du kelen élection tun bɛ jɔ a bɛɛ kunna k'a bɛɛ garder du kelen k'a fɔ carte bɛɛ kɛ du kelen o du kelen abada mais ko bɛ se ka kɛ cogo di ko dɔ de filɛ ko k'o ko tigɛ ko tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ o y'o mansi ka bɔ kuma la ni min ye y'an balimamuso min ka fagali ko kuma fɔ Bɛnkɛ kuma dɔ b'a la n'i y'a mɛn foyi tɛ jigin kɔnɔ f'i k'i yɛrɛ faga Bɛnkɛ ɲ'a mɛn walahi yanni Ala n'a ka cɛ mɔgɔ kɛ mɔgɔ faga a ye mɔgɔ faga du min kɔnɔ dutigi bɔra a b'a fɛ ka boli o bɔra ka mankan ci carte jeunes ye cɛ minɛ o minɛ ka taa k'o di polisiw ma polisiw k'a minɛ a tɛ tila ka taa gendarmerie fɛnɛ na
Tibila ma se ka réussir cɛ bolo yɔrɔ sira fo Zaramiri kɔnɔna. K'a tilala yen. Mais ni kabako da ye. Fɛn da sera a ma o kunnafonidi sɛbɛn aujourd'hui da sera a ma ko cɛ bolila k'a bolila k'a to faamaw yɛrɛ de bolo aminɛlikɛba dɔw yɛrɛ de bolo. Surtout i b'a dɔn min ye nin kojugu ma yɔrɔ ye. Muso min fɛ k'a ka tenitigi de don. Tenitigi de don. Wa a bolila tenitigi de don. Ne tɛ se ka min faamu quoi ni dun bolila polisiw bolo an tun bɛ kabako bɛ da polisiw kan. Bɛnkɛ an bɛ nana kuma ye fɛn waati o. Ni Ala sɔnna a ma merci beaucoup. Non an bɛ nana kuma ye Salamu alaikum. wa alaikum salam. Tɔgɔ ni jamu. Abdurrahman Thiam dɔ nara. Yenkaw bɛ di. N ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye. Narakaw bɛ yen. Masin ka foli bɛ Janginɛ ye. Ni Ala sɔnna. Fo ka taa se Peace FM lajɛbaaw bɛɛ lajɛlen ma. Ni Ala sɔnna. An ka foli bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye. N'o ye colonel Asimi Goïta. A n'a ka premier ministre n'o ye docteur Sukɛri Kokala Mayiga ye. Ni Ala sɔnna. Mas. Mas bi jamana in taabolo. An bɛ dugawu kɛ. Ala ka kɛ taɲɛ. Ya Rabbi. Mas. Ni kun ye anw ɲininka k'a fɔ ko jamana in bɛ taa tan. An b'a f'i ma ko nkalon don. I y'a ye sa. Mais alhamdulillah an bɛ Ala fo k'a barikada. Ni Ala sɔnna. An ka laɲini a sabatira. Parce que an bɛ ka ko minnu laɲini ko ka kɛ jamana kɔnɔ o ko ninnu bɛ ka ɲɛ sɔrɔ dɔɔni dɔɔni. Bi an ni risira ka bolodi ɲɔgɔnma ye koba de ye jamana in kɔnɔ. I y'a ye. Bi kɔni an bɛ Ala fo k'a barikada. Tabarikala. N'o bɔra yen nɔ. Kunu ministre de la sécurité bɔra ka kuma Jabarani kan. A ye kuma caman fɔ. A kumana carte directeur ko kan. An kɔni bɛ a fɔ ɲɛna u k'u jija cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na ka ko in ta ba la ka ko in teliya parce que jamanakɔnɔdenw sɛgɛnnen don surtout minnu bɛ kokan jamanaw kan. Tabarikala an bɛ i fo kosɛbɛ ka naraka bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na. Bala kuma kuncɛ kumaw. Ka bɛɛ fo. Segu Sakɔ a sera ka ban. Buwajɛkaw ka lasigiden. Kosɛbɛ. Bon o kɔnɔ yan Nana Sise ale furukɛ don. An bɛ bɛɛ fo. Tabarikala. Fɛn fɛn kun sɔgɔlen don a la sɔgɔmada in na. Ka foli di bɛɛ lajɛlen ma. K'Ala ka juma hɛrɛ d'an ma. Ami. Sini an ni polisiw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Voilà. Terrain kan kɔni. Ouais. Match in a bɛ i n'a fɔ différé de don ne bolo. Awɔ. A banna. An gagné ka ban 3-0. Voilà. Bon sini kɔni a différé de bɛ kɛ. A banna. Jɔ kuma tɛ. Vraiment kuma ɲɛna ka lamɛnnikɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo. Ni Ala sɔnna. Maa kun sɔgɔlen b'a la. Ni Ala sɔnna. Ni Ala sɔnna. Sɛki y'a fɔ cogo min na i yɛrɛ siran o cogo min na ani ba polisilakaw an bɛ kari ɲɔgɔn na 13e maaw ni Ala sɔnna a tɛ kɛ basi ye k'a n'a bɛ dɛsɛ. 14h pile an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan filifɛn baara ɲɛna i bɛ fo e Kamisogo Ya Jalo ne kɛrɛfɛ tun b'e bolo Buwajɛkaw ka ambassadeur Nana Sise cɛ a bɛna dumanw k'olu fara ɲɔgɔn kan k'u dada ɲɔgɔn nɔfɛ sa fo ka taa se waati min ma Ala ka Mali